aya biwolon vla anfla Allah ta'ala ko la amruk ne Allah ta'ala ben kale e Muhammadu kan yenama yala noye ishi innahum la fi sakratihim ikado kafirin munu ubuka sakaro ya baraw dila o hakli bolendo o yira kunu kan yenama yani la haranyine ni ko ya'mahuna ukuna sirilendo unyaw fiyenendo utesira hakikaye okuma niya ya Allah ta'ala ya kale alakra shila noy alakra kan yenama ya o ya boya dode odela nin kalo yi nyogona dola noy arajaba kalo yi alakra sallallahu alayhi wa sallam abora masjidul haram na noy alkaba misriye kata masjidul aqsa la noy jerusalem misriye wa sha'bana kalo fene nyogona dola hijra kofe alakra sallallahu alayhi wa sallam akume batoke ka nyeshi beitul maqdis ma noy jerusalem misriye Allah ta'ala ya nyele maka boyena ninga nyeshi alkaba misri ma noy makka misriye wadila bi ani suratama ani sana yelen chefarin de be nyogon fe noy muhammad sallallahu alayhi wa sallam wadila anga dine cheba dobe noy abdul hamid kishki ale ba yira ana akum mamunun be sanfelan tukuya udon noy mamunun ka kalan ni o benendo sanfelan kalanuma doni kura noy development nana ni doni munu ye 20e siècle kononana olue wala li minke ku ya yira kafo ubora espace fitinin doka dolo la sankaba kononana sabula nango dolo kle kalo nunu bele jele dolo de ye nga toko kerengerene fene be ula okuma ku yo espace fitinin minye ko o kononana kle nyokona million ba keme o de be soro enno okuma o espace kelen kele anga kle nyokona million ba keme bo kono nga kle mimbe yelendi on mananya bolata ko de kle nunu na fitini nye mimbe yelendi on ma abela jele fenena ka partout do ikomi onwa kle nanga dolo nanga dugukolo betukomi ka bela jele fenena ta donte nga ko onwa kle de ala fitini okuma Sheikh Abdul Hamid Kishki ako kale o doni sanfe mawunyinga yala kabo duguma kolo ere la kata kalola okanga be janya jolima noe desansi jolie kuya fo alinyana kafo kabo duguma kolo la kata kalola obebe milu wa kemefla ani binanima okuma ale yu nyininga ko yala kabo duguma kolo la kata klela okanga be desansi jolima uko alema kafo kabo duguma kolo la kata klela okanga be milu million kemefla ani bikononton ani milu wa kemesegi ani biwolonvla okuma ko oye duguma kolo ni kleche ninga soro klebe sankolo nani nandela ankoro okuma ale yu nyininga yala yele nyere ka telia okanga ben hake jolima singon kono niye yelen bla misali niye trosi mene walma ni kleyal ka lumière goshi kuma mena abena se dugu koloma lumière kanga wati joli kilometri joli de boli singon kelen kono kuko alema yelen ka vitesse hake singon kelen kono obebe milu bakeme ani keme wani keme segi ani biworo okuma ko yelen ka telia bebe oma okuma le ayira kafo ni unana ni avion doye avion mi abeseka milu keme woro boli kelen kononana milu keme woro okanga be kilometri bakele ani biduruma avion mi nga vitesse ye kilometri bakele ani biduruye par heure yala ni yo avion blaka ka bo duguma kolo la kata klela akanga wati joli deke kuko alema ni yo avion blaka bo duguma kolo la kata klela akanga santa ani wolonvla ni kalo woro deke yanaka se klema kle dumbe sankolo nani nana ankoro yanno okuma sikatala ambafo subhanalladhi asra bi abdi sanya be masay masami no shuratamana naka jonkenye
avion ka min bɛ kilomɛtiri 150 boli san 17 walisa ka se tile ma alakira bɔra o dugumakolo in na ka yɛlɛn o tile in sanfɛ ni sankaba 3 ɲɔgɔnna ye ka taa 7nan sanfɛ ka tila ka fɛnw kɛ o 7nan sanfɛ maa tɛ cogoya dɔn min na ka sɔrɔ su kelen yɛrɛ ma foyi ma kɛ su kelen kɔnɔna na o kuma siga t'a la saniya bɛ masa ye masa min n'o ye mu'ujiza ba in kɛ an ka ciden belebele ye n'o ye Muhamadi sallallahu alayhi wa sallam o kuma an bɛ se ka ni Muhamadu in yɛrɛ fɔ cogo di o de la Sheikhu Fazazi ko cogo jumɛn wa man ka rasulillah jɔn b'i komi alakira jɔn bɛ togoya dɔn alakira la hina ya aruju kuma min a bɛ ka sana yɛlɛ in kɛ avion min bɛ boli kɛ kilomɛtiri 150 heure kelen kɔnɔ o avion bɛ tɛmɛ de i b'a fɔ kaba yekiru o tɛ ye ɲɛfɛ ka caya nka n'a fɔra ko alakira ye o san 17 boli kɛ su waati fitinin kɔnɔna na su yɛrɛ bɛɛ tɛ o kuma jɔn bi komi alakira kuma min a bɛ sana yɛlɛ in na yala ɲɛtigi bɛ se ka alakira lakali nin na wa o de la Busuri ko fa mablagul ilmi fihi annahu basharu adamadenw ka dɔnni dan yɛrɛ alakira la dɛ o de an b'a fɔ dɔrɔn alakira ye farikolomafɛn de ye wa annahu khayru khalqillahi kullihimi Allah ta'ala ka danfɛnw a bɛɛ lajɛlen la sɔn hɛrɛma o de ye Muhamadu ye dɔnni wɛrɛ tɛ an bɛ se ka min fɔ alakira ma nin kɔfɛ an kɔni b'a dɔn farikolomafɛntigi don adamaden don fa bɛ a la ba bɛ a la ala tɛ ala den tɛ ala balima tɛ Allah ta'ala ka jɔn de don nka an k'a dɔn k'a fɔ fasamantiya dɔ bɛ a ye min tɛ danfɛn si ye sabula alakira sallallahu alayhi wa sallam ale de bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen sanfɛ nka a bɛ danbaga duguma o kuma o ciden belebele Fazazi ko a ko lahu rutubatun fawqa simakayni qad samat a ko i k'a dɔn jɔyɔrɔ dɔ bɛ alakira ye jɔyɔrɔ in o bɛ simaku dolo 2 sanfɛ nin ye dolo 2 ye u yɔrɔ ka jan kosɛbɛ u ɲɛ ka di kosɛbɛ ko alakira jɔyɔrɔ bɛ nin dolo 2 sanfɛ wa alakira kɔrɔtalen don nin dolo 2 sanfɛ yɛrɛ koyi a ko wa i k'a dɔn tɛgɛ dɔ bɛ alakira la tahki sahaba mata hamat alakira tɛgɛ tɛ kabasen ladege a ka jisuru la ko nka kabasen bɛ sanji min na ale de bɛ ka alakira ladege funiseriya la o kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam n'ale de ye batalul isra wal mi'raj Allah ta'ala b'a fɔ an ɲɛna a ko subhanalladhi asra bi abdihi layla min al masjidil haram ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawla sanya be masaye masa min n'a ye sura taama kɛ n'a ka jɔnkɛ ye n'o ye Muhamadu sallallahu alayhi wa sallam ka bɔ hɔrɔma misiri la n'o ye Maka misiri ye ka taa yɔrɔ janna misiri la n'o ye Jerusalem misiri ye anw masa taala ye Beitul Maqdis kɛrɛfɛlan an y'a barikaya ni kɔɲɛw ani jiridenw nɔniya caman ye a ko nka sura taama in kɛra mun kama linuriyahu min ayatina sura taama in yɛrɛ kun de filɛ walisa anw masa taala ka se ka jirali kɛ Muhamadu la an ka kabako belebele dɔw la o kuma Allah ta'ala ale de ye mɛnni masa ye ale de ye yeli masa ye o kuma o ciden belebele sallallahu alayhi wa sallam Fazazi b'a lakali an ye i komi Busuri b'a fɔ an ɲɛna cogo min a ka kumakan dɔ la a ko wataraqqa bihi ila qabi qawsayni wa tilka siyadatul qa'sa'u a ko sura taama sana yɛlɛn kɛra ni alakira ye sallallahu alayhi wa sallam alakira ani Jibrila kɛra i komi kala a n'a tajuru dɔw ko alakira ani Allah ta'ala kɛra i komi kala a n'a tajuru n'i ye kala ba fila nɔrɔ ɲɔgɔn na o kuma ko nin min filɛ dɛ
abe fonde makunde kuntigilaw la belebele ye o kuma o ciden bañ nihayatuhu lam taktasibha bidayatu alika ko laban damine ma asoro bidayatuhu ala kraka ko damine de lil mursalina nihayatu o de ciden bela jelen ka ko laban yoroy hum shuhubu husnan hawla ako ni ye cidin be fara ɲɔgɔn kan k'a ta Adama na fɔ Isa nunun bɛɛ dolo misɛnninw de ala kira kɛrɛfɛ dolo misɛnnin minnu n'u cɛ ka ɲi wa huwal kutubu ala kira de dolo belebele o kuma misɛnmanin ninnu de bɛ kɛ k'ale masiri o kuma o ciden belebele sallallahu alaihi wasallam Ibn Abbas ale b'a lakali an ɲɛna ako ala kira sallallahu alaihi wasallam akun kɛra abe ummi hani kaso ni min ye Abi Talib o demuso dɔ ye sabula alakira a binakɛ o ye Aba Talib alakira fa ani Abu Talib n'o ye Ali ibn Abi Talib fa ye olu bɛɛ lajɛlen fa kelen ba kelenw de ye o kuma alakira kun bɛ o demuso dɔ de kaso n'a bɛ fɔ a ma ummu hani ka bɛn tɛnɛn su dɔ ma ka bɛn arajaba tile 27 ma ka bɛn nabiɲumanya san 11 na dɔw ko san 12 na dɔw ko san 13 na i komi Rahiqul Maktum bɛ o fɔ an ɲɛna cogo min o kuma dɔnnikɛlaw ye waati dama dama fɔ Isra'u ni Mi'raju la o ye tarihu nabolow ye dɔnnikɛlaw b'o faamuya o y'a sɔrɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛ san 50 kɔfɛ o y'a sɔrɔ a bɛ san 50 kɔfɛ nabiɲumanya dira a ma o san 11 na n'a kɛra san 11 o y'a sɔrɔ a bɛ san 51 ni san 12 do o y'a sɔrɔ a bɛ san 52 ni san 13 do o y'a sɔrɔ a bɛ san 53 nka dɔnnibaga sɔn caman bɛ min kan o ye san 11 o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam suratama kɛra nin kalo in ɲɔgɔnna dɔ la n'o ye arajaba ye ka bɛn tɛnɛn su dɔ ma ka bɛn nabiɲuman san 11 na ma o don y'a sɔrɔ alakira a bɛ ummu hani ka so an ba Fatima n'o ye alakira woloden n'o ye a denmuso tɔ kelen min ni o de tora a bolo ɲɛnɛmaya kɔnɔna na Fatimatu Zahara o kuma o kun bɛ alakira fɛ ummu hani i ka yɔrɔ la o don kuma min na n'u bɛ ummu hani i ka so kɔnɔ ko i k'a dɔn ko kɔngɔlikɛba dɔ nana bonda kɔngɔ an ba Fatima ale wulila a bɔra walisa a ka se ka kɔngɔlikɛba in dɔn jɔn de bɛ da la an ba Fatima a ko k'ale ye maa dɔ ye maa in a masirilen don masiri kelen kelen bɛɛ lajɛlen bɛ a la kɔnpilɛ bɛ a la i k'a dɔn kaman 2 bɛ a la kaman 2 in o kɛlen don ka kɔrɔn ani tilebi bɛɛ lajɛlen datugu banfula dɔ bɛ a kun na o banfula in masirilen don ni lulu ani marjanaw ye i k'a dɔn o cɛ in a sɛbɛnnen bɛ a tenda kan la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu alaihi wasallam an ba Fatima to ko a ko yala e ye jɔn ye i bɛ jɔn nɔfɛ cɛ y'a jaabi a ko uridu muhammadan ne mako bɛ muhammadu de la n nana muhammadu nɔfɛ an ba Fatima a donna so kɔnɔ a fa kan ani ala ka ciden kan n'o ye muhammadu sallallahu alaihi wasallam a ko yan fa i k'a dɔn cɛ dɔ bɛ da la a yicogo ye ne Fatima siran a ye n golo bɔ a togoya la o kuma ne ma deli ka cɛ in ɲɔgɔnna ye n ka ɲɛnɛmaya kɔnɔ pepepewu nka a y'a fɔ ne ye k'a mako bɛ e muhammadu la sallallahu alaihi wasallam alakira sallallahu alaihi wasallam a bɔra kuma min a bɔra a ye cɛ in ye yɔrɔ min a y'a ye k'a fɔ Jibrila don o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam kuma min a ye Jibrila ye o kuma Jibrila ko assalatu wassalamu alayka ya habibal haq wa sayyidal khalq e kisi ni nɛɛma bɛ e muhammadu kan ya tiɲɛ masa kanuba ani danfɛnw bɛɛ lajɛlen kuntigi
o kuma alakira ko yala n balimakɛ jibrila wahyu dɔ de jiginna wa walima Allahu Taala ka layidu dɔ de kuma sera wa walima ko kura de sinditɔ do dugumakolo kɔ kan wa kuma min na ni alakira ye jibrila ɲininga na jibrila ko ya habibi ya ne jibrila kanuba wuli i k'i ka fini ɲumanw siri i la i k'a dɔn bisu in na i dabama y'a laɲini k'a b'a fɛ ani ka ɲɔgɔn gindo ɲɔgɔnya masa min ni sunɔgɔ tɛ a minɛ kuma tɛ jinkɔn ma o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam a ko kuma min ale ye jibrila ka kumakan mɛn i k'a dɔn ale sewara a nisɔndiyara a y'a ka finiw siri a la ni ka bɔ a fari foninen a nisɔndiyalen kuma min a bɔra n'u sera makan soforida la alakira sallallahu alaihi wasallam k'ale ye buraku jɔlen ye a sen kan jibrila kɛlen do ka buraku dajuru minɛ a ko ale muhamadu ye buraku ye daba dɔ de ye ani daba foyi tɛ se ka sanga ɲɔgɔn ma a ko nka n'i ye buraku ye a farisogo ka kunba a jɔsen ka jan ka tɛmɛ falinin kan wa a bɛ faliba fɛnɛ duguma dɔɔni wa buraku a ɲɛda o b'i komi adamaden ɲɛda a farikolo o b'i komi so farikolo a ko buraku ye daba min ye a hɛrɛ ka bon ka tɛmɛ diɲɛ a n'a kɔnɔfɛn kan a ko n'i ye buraku ye a jɛlen do wala dɔw ko a jɛlen do ni ka tila ka fiman tomi a ka jɛya la nka dɔw y'a yira k'a fɔ jɛman pasi do dɔw ko a jɛlen do ka fin toni a la buraku k'a ɲɛkisɛ fila n'i y'o ye i b'a fɔ ko dolo ɲɛduma min n'a bɛ ka munumunu a ko maa si tɛ se ka buraku yɛrɛ mankutu n'a bɔra Allahu Taala yɛrɛ kelen pe la a ko ale muhamadu kabakoyara buraku la kosɛbɛ jibrila ko taqaddam ya habiballah ya Allahu Taala kanuba bila ɲɛfɛ i ka yɛlɛ buraku kan alakira ko sallallahu alaihi wasallam ale bilara ɲɛfɛ a nana yɛlɛ buraku kan o kuma nin kuma in yɛrɛ kɔnɔna na ibnu abbas ka hadisa in lakale togo la i b'a ye k'a fɔ alakira ni tɛ sabula n'a sabatira buraku jɔlen do jibrila ko na yɛlɛ a kan ni dun mako tɛ yɛlɛnka fɛn na o kuma i b'a dɔn k'a fɔ alakira yɛrɛ de farisogo kun bɛ yan alakira ko k'ale yɛlɛnna buraku kan buraku taara ni ale ye san ani dugu cɛ buraku ka vitɛsi ni buraku ɲɛ tuna yɔrɔ min o b'a sɔrɔ a bɛ yen n'ale ɲɛ dara yɔrɔ min kɔni kan o b'a sɔrɔ buraku bɛ yen o de la alakira ka sana yɛlɛn kabakow la belebele don sabula an ye misaliya fɔlɔ min ta n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallam avion kan ka san 17 kɛ yɔrɔ min ka a y'o kɛ sangani fitini i bɛ n'o dɔn yan o de la an ka dɔnnibaa dɔw ko buraku ka teliya o b'i komi n'a ɲɛ sera yɔrɔ min ale bɛ yen nɔ buraku ni jibrila fɛnɛ jibrila ka teli ni buraku ye i komi nɛgɛsotigi ni avion tigi bɛ cogo min o kuma buraku ale alakira ta sallallahu alaihi wasallam ka taa bila beitul magdisi la o kuma ale ka mission banna ye sabula ka bɔ beitul magdisi la ka yɛlɛn ka taa sankaba 7 sanfɛ o ka jan kojugu buraku ka vitɛsi ka dɔgɔ o kɔrɔ a bɛ komi alhaji musa babasi la n'i bɛna bɔ togoda dɔ la yarɔ togoda ye burusi kɔnɔ dugu fitinin dɔ de ye e b'a fɛ ka bɔ togoda dɔ la k'i bɛ taa hiji kɛ Maka n'i bɛna bɔ togoda la nɛgɛsotigiw b'i ta mun na sabula nɛgɛso ka teli ka tɛmɛ wotoro ni sen kan n'i sera togoda dugu belebele kɔnɔ nɛgɛso ka suma o kuma i bɛ don mɔbili kɔnɔ ka na Bamako sɛgɛrɛ n'i sera Bamako ni mɔbili y'i bila aéroport la mɔbili fɛnɛ ka suma i bɛ don avion de kɔnɔ nɛgɛso tɛ se k'i ta ka bɔ n'i ye ka se Bamako sabula ale ka suma o kuma mɔbili fɛnɛ b'i ta ka bɔ n'i ye togoda dugudaba la
kana ibla Bamako sabula nɛgɛso tɛ se k'o kɛ ni mobili fana ye bila aéroport la ka ban ale fana ka baara banna o kuma avion de b'a ɲɛnabɔ o kuma ko Buraku ale ni Jibrila o bi komi nɛgɛsotigi ni avion tigi kuma min na n'u sera Beitul Maqdis la Buraku ka baara banna sabula yɔrɔ ta ka jan ale ma kojugu n'a fɔra ko Buraku k'a tɔ kɛ waati bɛ janya ale ka suma kojugu o kuma Jibrila alakira ta sallallahu alaihi wasallam ka yɛlɛ n'a ye o kuma alakira sera Sidratul Muntaha la n'o ye bili 7 sanfɛla ye ntɔnbɔn sunba bɛ yɔrɔ min o ye Jibrila dan ye o kuma alakira a ye senpara damadɔ kɛ a ma Jibrila ye a nɔfɛ a ko yala Jibrila teri b'a teri bila yan wa Jibrila ko wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum o kuma n'ale tɛmɛna yan yɔrɔ in kan ala ka masa galangeya o nɔrɔ b'ale jeni o kuma danfɛn dɔ bɛ a bɛ fɔ ma rapfrafu dɔw ko tapi do o kuma o tapi in fɛnɛ ka teli ni Jibrila ye i komi fɛn ka teli ni fɛn ye cogo min o kuma tapi in fɛnɛ ye alakira ta ale fɛnɛ taara se yɔrɔ la ale kan ka dan yɔrɔ min o kuma alakira yɛrɛ sen fɛnɛ ka teli ka tɛmɛ tapi in kan Allahu akbar o de la Fazazi ko huwal abdu haqqan kuma mina ɲiningara yala Muhammadu a ka suratama kɔfɛ yala maa bɛ dan dɔ a ka ko la tugun wa a kɛra komi ɲiningalikɛba dɔ de ye ɲiningali kɛ o kuma ni dan t'a ka ko la jɔn de don wa ou bien mun de don a ko huwal abdu haqqan siga kɔni t'a la jɔn don o kuma n'a sabatira k'a fɔ alakira ka teli ni nin bɛɛ ye o kuma alakira jɔn de don siga t'a la Allahu taala ka jɔn don nga a mako bɛ Allahu taala la o de ye a surunya Allahu taala la ni danfɛn bɛɛ ye mais Usa Suleiman alakira sallallahu alaihi wasallam a yɛrɛ ni bonya ninnu sɔrɔ ala bolo cogo jumɛn na ni bonya de min kɛrɛnkɛrɛnna ka bɔ Allahu taala yɔrɔ ka di alakira ma sallallahu alaihi wasallam mais ala ale sugandi muna ka o kale sabula Allahu taala ni fɛn min y'a ja a b'o kɛ la yus'alu amma yaf'al ni Allahu taala ye min kɛ a tɛ ɲininka mun na Allahu taala ye nin kɛ a bi ko maa tɛ se ka Allahu taala ɲininka mun na ala e dɔnni di Musa baba ma o kuma mun na Allahu taala ye nin bonyaba in kɛ Muhamadu ye nka an kɔni b'a dɔn bonya kɛra Muhamadu ye a ka di Allahu taala ye ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan a ka bon Allahu taala yɔrɔ ka tɛmɛ danfɛn bɛɛ kan wa Allahu taala ka danfɛnw la fasamanti don tarikutigiw b'a yira an na i komi alakira yɛrɛ ka kumakan b'o sabati cogo min ko ale Muhamadu kun ye nabi ɲuman ye a b'a ka nabi ɲumanya dɔn o y'a sɔrɔ an fa Adama bɛ ni ani bɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ Allahu akbar Allahu akbar o kuma alakira sallallahu alaihi wasallam o de la a bɛ fɔ huwal awwalu ale de ye fɔlɔ-fɔlɔ ye danni na wal akhiru ale de ye laban ye cili la o kuma Allahu taala y'a fusaya siga kɔni t'o la danfɛn foyi yɔrɔ nga an tɛ se ka ala ɲininka mun na i y'a fusaya mais a ye min fana fɔ Usa Suleiman alakira dɔnni e yɛrɛ ye ninnu minnu fɔ a la dɔnnibagaw ye minnu fɔ a la tan est-ce que danfɛn bɛ yen min bɛ alakira yɛrɛ cogo dɔn ni ala yɛrɛ tɛ wa alhamdulillah danfɛn foyi tɛ alakira cogoya dɔn ni Allahu taala tɛ o de la Busiri ko fa mablagul ilmi fihi annahu basharu adamadenw ka dɔnni kɔni dan alakira la o de ye dɔrɔn an b'a fɔ k'a fɔ alakira farikolomafɛntigi don sabula an b'a fa dɔn an b'a ba dɔn a ka kabila dɔnnen don wa a tun bɛ taama i komi anw bɛ taama cogo min a bɛ dumuni kɛ anw bɛ dumuni kɛ cogo min o kuma farikolomafɛntigi kɔni don nka siga tɛ min na danfɛn tɛ Allahu taala bolo min ka fisa ni alakira ye wa ala y'a wajibiya a yɛrɛ kun kan se bɛ ala ye ka ko bɛɛ kɛ o de la Allahu taala ko Allahu taala inna Allah harrama dhuluma ala nafsi Allahu taala bɛ se ka tɔɲɔni kɛ nka a ye tɔɲɔni haramuya a yɛrɛ kun kan o kuma Allahu taala y'a wajibiya a yɛrɛ kan ale ma Muhamadu ɲɔgɔn da wa a tɛna Muhamadu ɲɔgɔn da tugun a y'o wajibiya a yɛrɛ kan a y'o wajibiya a yɛrɛ kun kan i komi a ye tɔɲɔni haramuya a yɛrɛ kun kan cogo min
o kuma muhammadu anyokon mada anyokon teda wa anyokon te Allah taala ka danfenuna o tidem belebele Allah taala ya son bunya la bunya mi na anyokon make danfenye odela anga dine cheba doka gafa be nuba fam al anwarul muhammadiyya anwarul muhammadiyya okuma nin chenye abe noro qualité munu ni olu Allah taala yolu dan alakira la abita noro qualité bisabadela ashini shite sukuya kelenye okuma alakira sallallahu alaihi wasallam dan fente tukuya do ala na daba mate sabula kuma mina alakira ni asira Allah taala na ya don ka fo tiena ale sembe tapi kan sisan akwa be siki akoka ka samara bo Allah taala ko la dusal bisat Muhammad tapi chongo ni ka samara nyere be barka di suro ni Muhammadu ka samara ka chongoli okuma ba irana ko danfente ntukun mimbe ala kranye sabul Allah taala ka masaya tapi o danfen dodi ni Allah taala ko be barka suro ni Muhammadu ka yelani aka ninga suro nabila Musa ulul azmu dola kelendo cidew na belebele dola kelendo Ibrahima ni Muhammadu ko faale de kafsa katime danfen beka nga turisina kulula wolon konona na Misra ankoroya adonto Allah taala ko ikhla an alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa ika samara bo Musa be wolon sanuma de dala nga alakra kuma mina bi sanka ba wolon flan sanfe Allah taala ko kaka na samara bo okmo cidem belebele sallallahu alaihi wasallam nimbe walawni ankan nga semima israuni mi iraju kononona nga kuma tekatugo kuma dola fendo be wajibiye ka ibo fo yani kasama nga nansirama insha Allah taala abina wala okuma alakra ko sallallahu alaihi wasallam kuma mina alayra na buraku tara ni ale san ani duguche buraku ka vitesse ode na nye dara yoro min ka obasoro abe okuma abe ka tani ale ko welelike ba do de welelike ale Muhammadu kinian fanfe obe ka fo ijo ya Muhammad nebena illadi mena ikam mantung fene ladi alakra ko kale temena ama kerefleka o welelike lain laje akunga ale jobalia ana ale ka kerefle balia ko kerafa samatia bilebile ka bo Allah taala yoro o ko fe utara tugu yala min ka di Allah taala weleli kala do weleli ka tugu ale Muhammadu numayan fanfe o be ka fo Muhammad ijo mena illadi ini kam mantung ala krako ale ma jo ale ma kerefle wa ale jobalia na kerefle balia ko fene kerafa samantia bilebile ka bo Allah taala yoro o ko fe ku tara tugula min ka di Allah taala ko ale muso doye ashi bonendo fo ajaki masiri kelengelen bele jelembe musoina musoin Allah taala ya dan tukula chenya dando mashitse ka yekibe teme ala aka chenya banginendo afarsukola anya ana daula o yengenendo afarkulo kan ko o musoin be ka ale wele ya Muhammad Muhammad ijo ne musoin ba feki kuma nyogonya wa mena illadi ini kam mantung ala krako kale majo ale ma kerefle ko o jobalien fene kera fasamantia belebele kabo Allah taala yoro o kofe ku taradro alisna ka ye ube Baitul Maqdis kono kuma mina ale ya yo be Baitul Maqdis kono ale ya kiniyan fanfle ale funangeni ndoye a funangeni achekan daula bala anoro ya lendo asuma kadi funangeni ya ale Muhammadu ye yoromi agrina ka shinga dale kan ninga salamu bla ale kan kale mina kale sumu ka ambarase o kofe dro funangeni chenyin kasa dumai asna ka tunu alela okuma ale Jibrila nyininga akumbalma ke Jibrila okuma mba fe sisan weleli kan munu yene Muhammadu wele annato ikolu fonyana de ya soro buraku ka tama bana wa ya soro kuma mina nusra Baitul Maqdis la ala kare Jibrila nyininga akumba fe weleli kan munu yen wele annato sirala iko na de sira adama deuna dutiku de desira ujoro ula sabula jamana glani be damine ere kun ni la folo
ni yɛrɛ gilan b'i ka denbaya gilan o kuma denbayaw n'olu gilanna sigida bɛ gilan o de la nin bɛ hakili jigin alakira sallallahu alayhi wa sallam a denmuso Fatima dutigiw an ka nin kumakan in lamɛn a bɛ se ka nafa di an ma a denmuso Fatimatu alayha salam i k'a dɔn a tun bɛ ji ta fo ka ji u bɛ arabuw tun bɛ ji ta ni palan sugu min ye i komi fɔlɔ an ka surakaw tun bɛ ji ta cogo min u bɛ bere juru siri bere la o kuma palan bɛ siri o la a bɛ da o kan na o kuma Fatimatu tun bɛ ji ta o cogo la fo ka bere in nɔ bɔ Fatimatu kan na Fatima tun bɛ wugu si n'an b'o dɔn bi cogo min ɲɔsusu fo ka kolongala nɔ bɔ Fatimatu tɛgɛ la n'o ye wugu ye Fatima tun bɛ yɔrɔ furan fo gɔngɔn tun bɛ kɛ a farikolo la Ali ibn Abi Talib Fatimatu furu kɛ a taara Alakira fɛ yen don dɔ a y'a sɔrɔ kɛlɛminɛ jɔn dɔw bɛ yen a nalen a ko Fatimatu ma a ko ne bɔra i fa ka so kɔnɔ n y'a sɔrɔ kɛlɛminɛ jɔn dɔw bɛ yen i tɛ taa fɔ i fa ye a ka jɔn kelen d'i ma walisa baara ka fiɲɛya i kan wa Fatima a wulila a taara a fa ka so n'o ye Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam a y'a sigi a ma se ka kuma a tilara ka wuli a taara a ka so Alakira a dusukun bɛ ko dogolenw ye Alakira ko Fatima nana ko dɔ de la nka a ma se k'a fɔ Alakira wulila o nɔgɔnni na ka tugu an ba Fatima kɔ a taara sɔrɔ so kɔnɔ a ko Fatima yala e kun nana anw fɛ mun de la a ko n fa n kun nana i fɛ de i ka jɔn kelen di yan walisa ka se ka du kɔnɔ baara nɔgɔya n kan Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ye mun fɔ Fatima ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ka siran nin cɛ kelen de ye a don a kun bɛ se k'a fɔ silamɛw ka nafolo bon tigi ye a ye sangaso dɔ jɔ Fatima ye a ye yɛlɛngafɛn dɔ di Fatima ma a ka jɔn damadɔ bila a ka bolo kan nka Alakira ye mun fɔ a denmuso ye a ko Fatima ma ittaqillaha ya Fatima a ko Fatima siran Ala ɲɛ nka e ka anw ka directeurw denmusow lajɛ ka anw ka patronw denmusow lajɛ ka anw ka nafolotigibaw denmusow lajɛ n'u furula i ma u k'a ye palan bɛ denmuso kun n'i ma kɔlɔsi o furu bɛ wuli a bɛ fɔ ko olu denmusow tɛ jɔn ye yala olu denmusow de ka fisa wa Alakira denmuso de ka fisa o kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam a ko Fatima siran Ala ɲɛ i k'i dabama ka farida di i ka i furucɛ ka baara kɛ i ka sokɔnɔ baaraw kɛ o kuma danbe kelen min bɛ muso la n'a y'a dabama ka farida di foyi tɛ min ka bon ka tɛmɛ furucɛ ka baaraw kan nka anw ka bi setigidenw ka bon furucɛ ka so furanni ma anw ka bi setigidenw ka bon furucɛw ka ji tali ma fo ka taa se dilanfɛnsɛn ma setigidenw valeur ka bon o ma bi o kuma Alakira ko Fatimatu ma to k'a fɔ subhanallah 37 alhamdulillah 37 Allahu akbar 74 ko nin de hɛrɛ ka bon i ma ka tɛmɛ diɲɛ n'a kɔnɔ fɛn kan ani baarakɛden ko kan o kuma Alakira sallallahu alayhi wa sallam waati koron kama a ko tuma min na ni muso cɛɲi n'o y'ale wele Jibrila ka kumakan na ko o muso cɛɲi kun ye diɲɛ de ye ko n'a y'a sɔrɔ Muhamadu kun ye muso cɛɲi jaabi k'i k'a dɔn ko a mantonw kun bɛ diɲɛ sugante lahara kan o kuma Jibril alayhi salam a tarabasura ka girin ka don Misiri kɔnɔ yɔrɔ min n'o ye Beitul Maqdis Misiri ye Alakira fana girinna ka don a nɔfɛ Alakira sina k'a ye Jibrila a kɔ donnen don a bɛ ka bɔ o kuma ani Alakira ɲɛsinnen bɛ ɲɔgɔn ma minan 3 bɛ a bolo minan 1 nɔnɔ kɛnɛ b'o kɔnɔ minan 2nan gulɔ bɛ o kɔnɔ minan 3nan ji bɛ o kɔnɔ Jibrila ye ni minan 3 jɔ Alakira kɔrɔ a ko ni min y'i ja o ta i k'o min Alakira ko k'ale ye nɔnɔ kɛnɛ ta a ye nɔnɔ kɛnɛ in min a fara k'a tɔ to fitinin ye a y'o lasegin Jibrila ma Jibrila ko Alakira ma k'i k'a dɔn i ye diinɛ bɛɛ de ta i ye jogo ɲuman bɛɛ ta i ye silamɛya bɛɛ ta a ko n'a y'a sɔrɔ i ye gulɔ kun ta i k'a dɔn i manton bɛɛ lajɛlen kun bɛ fili i kɔfɛ n'i kun ye ji de ta i k'a dɔn ji kun b'i manton bɛɛ lajɛlen tunu i fatulen kɔfɛ i komi tufana ji a ko nka n'i kun ye nɔnɔ in yɛrɛ fɛnɛ bɛɛ lajɛlen min
manton cɛ kelen kun tɛ don tasuma kɔnɔ muhamadu manton na alakira ko sallallahu alayhi wa sallam jibrila minan la segin ma jibrila ko hayhata hayhata muhamadu yɔrɔma diɲɛ kɛra i k'a dɔn biki ye min sɛbɛn ka ban o jara yɛlɛma cogo t'o la o kuma an bɛ walan jɔya waati korona an bɛ Allahu taala deli ala ka sigida wɛrɛ don an garijɛgɛ la alakira hɔrɔma kama salatu barika kama salli ala muhammad wassalamu alaikum. An balima alisilamɛw ni tun ye Usa Suleman Traore ni tun ye ale de kumakan ye anw fɛ yan ni juma su in na i ka dɔn k'a fɔ walan a bɛ ka munumunu halisa fɛn kɔnɔna sa o de alakira sallallahu alaihi wasallam a ka sufɛ taama ani a ka sandayɛlɛ nka ni masala in hakili la tɔ bɛ a la hali sisan min ye Masjidul Aqsa ye n'o ye yɔrɔjan misiri ye n'o bɛ Jerusalem n'o o ye Baitul Maqdis ye i ka dɔn k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam a bɛna ka na a ka sandayɛlɛ a bɛna ka na o baaraw daminɛ o la ni Allahu taala sɔnna juma nata insha Allahu taala an bɛna tɛmɛ ni walada kelen ye biiznillah i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na an bɛ rajaba an b'a tile 25 la sini juma o ye tile 26 ye i ka dɔn k'a fɔ waatiw kan ka ɲɛnamaya ka dugujɛ sibiri la n'o kan ka bɛn rajaba yɛrɛ tile 27 ma o kumana o y'a anniversaire waatiw ye o kumana mɛ Usa Suleman an bɛ a fo ni ka barikada a ka ni laseliba ninnu na lase minnu a di kun ye an ma an ka taasi bila la ni ka an yɛrɛ dilanni a ye ni alakiraba in sallallahu alaihi wasallam ale ka ni anniversaire ba ninnu na n'o ye a ka sufɛtama ni a ka sanayɛlɛ an bɛ Suleman an b'a ka numéro da aw ma ko diinɛ ɲininkaliw kama n'o ye 66 83 43 06 66 83 43 06 walima 75 16 31 69 75 16 31 69 ka aw fo ni ka aw barkada mam yen baron ko sa wiye abalmawo Ibrahim Touré Musa Baba Silar sisan bɛ duwawu kɛ Usa Zumara Fari Mandala dɔni ala ka lafiya di anama o kumana aw kan bɛn an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. دعوة إبراهيم